Seyti Mamadu fenete fedinya Mamadu ala kira bangena Abdullahi de kira bangena abangena Amba Aminata de kira bangena Muhammadu ala kira bangena Minum bi kira featanu fle abangena Makankalu de kira bangena ala kira bangena أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القائل وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين والصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمبي ألا تنوك على بركة masamin ye aka ciden sanuman ci diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma a ka kɛ hinɛ ye diɲɛ n'a kɔnɔfɛn bɛɛ lajɛlen ma an bɛ sali a n'a somɔgɔw kan ani maa o maa de tugur'u kɔ fɔ ka taa jɔ don se ala ka ni aw bɛɛ lajɛlen ye o jamakulu sanuman in fɛ bi wajulu kɛnɛ kɔnɔ an bɛ bamakɔ cɛbanikaw fɛ yen nɔ laada don cɛbani juma misiri u bɛ mawuludu ɲɛnɛmaya sango san ka kɛ ni ɲinanta ye a baara bɛɛ lajɛlen kɛra ka bɛn nɔvanburu kalo tile 9 ma san 2019 cɛbani n'a lamini bɛɛ lajɛlen bɔra kana fara ɲɔgɔn kan walasa ka su in ɲɛnɛmaya ɲɔgɔn fɛ fasamantiya ani karamako min bɛ su in na ka duwawu kɛ jamana ye basigi ni bɛn bɛ sabati a kɔnɔna na cogoya min na a kɛnɛ kɔnɔ min sɔrɔla ye an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fɛ alhamdulillah an bɛ ala tanu ka barika da sigida in an bɛ cɛw tanu ka musow tanu ka silamɛw barika da k'a fɔ ko jɛkulu dɔ de bɛ ka misiri in jɔ ou bien dɛmɛ ɲini jɛkulu dɔ o de bɛ k'an dɛmɛ ka misiri in jɔ non o tɛ ala ni sigida in silamɛw ka mugan n'u ka 10 o de filɛ ka misiri in jɔ ka se nin niveau la sigida mɔgɔw minnu mina seli misiri la min tina wo o bɛɛ lajɛlen ka bolo fara ɲɔgɔn kan o de ye misiri jɔ ka se nin niveau la hali bi laɲini min banna yalasa misiri ka se ka bili misiri kɔrɔlen kɛ dɔgɔ an bɛ juma seli a kɔnɔ an ta seli ni hakilisigi ye san min na degun bɛ mɔgɔw kan an kɔni y'an disi da nin kan ala y'an dɛmɛ ka se nin niveau la hali bi an bɛ silama bɛɛ lajɛlen ka misiri ko in da ɲɛ kɔrɔ ala ka so de don ala ko inna masajida lillah fala tad'u ma la ahadan ko ala ka so de don ko wa ko maa si tɛ ala ka misiri jɔ maa si t'a kɛ nafolo don ala ka misiri la fo maa min bɛ siran ala ye maa min limaniyalen don o de b'a ka wari don ala ka misiri la wa an bɛ dɛmɛ ɲini silama bɛɛ fɛ yɔrɔ surunma ani yɔrɔ janma yalasa an bɛ se ka dɛmɛ sɔrɔ ka misiri bili silamaw ka se k'u ka batu k'a kɔnɔ hakili sigi la o de y'an ka laɲini belebeleba ye fɛn o fɛn ye dɔrɔmɛ 1 de a daminɛ ni bi cɛ ala ko ale ala la yadillu wala yanisa kɔn bɛ ɲinɛ ɲumanya dɔw kɔ k'ale ala tɛ fili a tɛ ɲinɛ maa si ka ɲumanya kɔ maa o maa ye dɔrɔmɛ di kɛ da la ko ala hakili b'i la ɲɛ b'i la a b'i sara n'i ka kɛta a b'i sara n'i ka fɔta ye an b'a deli alahu taala fɛ yanni san wɛrɛ cɛ o k'a sɔrɔ misiri b'i la an hakili latigɛ la alhamdulilayi an bɛ ala tanu ka barika da ala min ye an kɛ alakira mandon ye ala min y'an kɛ silama ye an b'o barika da alahu taala ye sigida in laɲini gɛlɛnma min b'a la n y'o de f'u ye nin ye alhamdulilayi ɲɔgɔn sɔrɔ y'an kun ye fɛn min ye ko kira muhamadu bangina sallallahu alaihi wasallam ko muhammad ashrafil arabi wal azam muhammadu ye larabu la maa kɔrɔtalen muhammadu ye farafinw na maa kɔrɔtalen ko muhammadu k'ale de ka bisa danfɛn bɛɛ lajɛlen muhammadu bange don fɛn bɛɛ timiyara hali kɔgɔji a timiyara o don yiri minnu ka kunna a bɛɛ timiyara alakira bange don alakira sallallahu alaihi wasallam alakira bange yana a kɛ bange dalu fɔlɔ min bara o de ye alam tara kaifa wallahi kafiri masakɛ dɔ de ye soba dɔ jɔ a y'a ye so in tɛ ka marché mɔgɔw bɛ k'u ɲɛsin alikaba la a ye fɛɛrɛ kɛ
k'u bɛ taa alikaba ci yalasa mɔgɔw k'u ɲɛsin ale ka laɲini na bima hasida bila diɲɛ kɔnɔ ala ko alam tara kaifa yala aw mɛ yeli kɛ wa ala ye baara kɛ cogo min na bi ashabul fil samatigiw la ko alam yaz'alu qaidahum fi tadlil an y'u ka plan n'u ka dabali k'a bɛɛ kɛ fili y'u bolo k'a bɛɛ tiɲɛ wa arsala alayhim tayran ababila ka kɔnɔba dɔ ci u ma wa ma ya'lamu zunudu rabbika illa huwa ala ko ten de ko maa si t'ale ka kɛlɛ jama dan dɔn n'ale ala tɛ ninnu ye bɛnbɛn kɛ k'u bɛ taa alikaba ci yalasa mɔgɔw ka ɲɛsin u ka so jɔlen ma ala ye kɔnɔw de ci u ma kɔnɔ ninnu taara janɛmɛ bɛlɛ de ta u bɛ dɔ ta u ɲin na u bɛ dɔ ta u sɔnni na maa o maa n'o kɛra nin ko plan tigɛba ye u y'a bɛɛ keru ni bɛlɛ ye k'a bɛɛ faga wajalahum kasifun maqul ko ala ye mɔgɔ ninnu kɛ i n'a fɔ bagan ye dumuni kɛ tigaɲaga dun k'a tɔ foroki ka bo ni sugunɛ k'a la a ti mago wɛrɛ ɲɛ bilen mɔgɔ ninnu kɛra ten de o y'a sɔrɔ alakira ma bangiban ni ne kɛra ka alakira bangili kunbɛn alakira bangina o san de o de kosɔn u b'a fɔ alakira ko sama kɛlɛ san den don sama kɛlɛ san m'a faamuya ninnu nana sama de la k'u bɛna alikaba ci kɔnɔ de ye sama n'a tigiw halaki o ye kira bangili kabako fɔlɔ ye min kɛra diɲɛ kɔnɔ ala y'a ka so kɔlɔsi wa an b'a ɲini o ala fɛ min y'ale kaba kɔlɔsi an y'an ka so in kalifa d'a ma rabba hazal bait ale min ye so in tigi ye an kɛ ale de ye misiri tigi ye ale de ye diɲɛ misiri bɛɛ lajɛlen ba o de y'ale kaba ye an ka misiri an y'a kalifa ala la ala ka sababu ɲuman bɔ an ye ala ka mɔgɔ ɲuman bɔ an ye min bɛ se ka misiri in tɔ laban an ka laɲini belebeleba y'o ye kosɛbɛ alakira sallallahu alaihi wasallam an nana diɲɛ bɔ dibi de la alakira nana sɔrɔ an bɛ dibi de la dibi min n'a ka gɛlɛn kosɛbɛ n'o ye kunfinya dibi ye n'o ye halakili dibi ye alakira de nana an b'o la sallallahu alaihi wasallam alakira ko tɛ ko dɔgɔmani ye an b'a ɲini ala fɛ alakira hɔrɔma ala k'o jigi jamana in kan alakira hɔrɔma ala k'o don an ka duguw la ala k'o don an ka duw la ala k'o kɛ ka jamana in bɔ bolo la n'ala sɔnna a bɛ bɔ bolo la alakira hɔrɔma kosɔn alakira ko sallallahu alaihi wasallam a ko jama si mɛ ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan k'u bɛ ala ko fɔ u bɛ alakira ko fɔ f'i ka sɔrɔ kasa dumanba dɔ bɛ ci o yɔrɔ la n'alakira tɔgɔ fɔra yɔrɔ o yɔrɔ parfɛn kasa de bɛ ci ye ko musow b'a fɔ n bɛ taa den lajɛ a daminɛ na alakira de la sallallahu alaihi wasallam Aminata bangile kɛ Muhamadu bangi sallallahu alaihi wasallam maa o maa n'i kun taara den lajɛ kasa duman de bɛ tugu i kɔ ka taa i ka so n'i taara den lajɛ n'i nana fo muso dɔw n'u cɛ kɛlɛla la parfɛn kasa bɛ se ka min k'i kɔ a ka ca kalo kelen a tɛ bɔ i ka fini na a tɛ bɔ i fari la Muhamadu bangilen dara so min kɔnɔ yelen mɛ tugu ye ayi an b'a ɲini ala fɛ alakira nɔrɔ ala k'an don o la sirifiw nɔrɔ ala k'an don o la alakira ko sallallahu alaihi wasallam a ko a ka ci sara tɛ foyi ye f'an ka k'a bɔ n'aw fɛ dɔrɔn alakira ko de ye ko bɛɛ lajɛlen ye maa o maa n'i bɔra alakira ko kɔ i bolo lankolon bɔra an kɛ alakira ko sallallahu alaihi wasallam a ko k'an k'an ka sigiyɔrɔw masiri ni sɔli y'ale alakira ka sallallahu alaihi wasallam i bɛ masirili minnu dɔn dɛ n ko nin bɛɛ kɛra alakira bangili la yanni alakira ka bangi a bɛ komi n'a fɔ ne 22 bɛ se i bɛ masirimafɛn minnu ni lumière minnu ye dugu kɔnɔ munemaw na nin bɛɛ de kɛra alakira bangili la nin bɛɛ de kɛra ka jamana a fɔra kɔnɔw ye kira bɛna bange
afara waraw ye kira laba mina bangi afara jegaw ye ko kira laba mina bangi afara damadenw ye ko kira laba mina bangi afara bela jelenye sankolo wolonfla foka tase dukolo wolonfla ma bella ko donna ko kira laba mbegana no te kira gwanzan ye ale kira ala ma fa bi seli ama fa bi sun ama fa bi jagabo ako ale na ke meleko bi soli ala kira ka sallallahu alaihi wasallam ko anga soli aka ama fu bina damina ko ama fu klala ko an ya damina mbu sorala an ba dabla ke ala kira Allahu taala na ka meleko to soli ala kira ka sallallahu alaihi wasallam wanga soli na fa bi seki an yere de ma ita ala kira te ala kira taglalendo ko ala kira biya mandum bela jelendo mauma e soli ke ala kira kan ibita soro meleke do jolen be ala kira kaburula aba foko karsa ibuni karsa ale de soli ke kira kan kira sallallahu alaihi wasallam kira ka bangili akara bisui nade bisui nya dengundi mba deli ala fa beki nusaja de banginaye ala ko wa ma arsilnaka ila rahmatan lil alamin ko me e Muhammad ci foy kama fo jie beke hine ama fa dama de ngoy ko alamina o e dampen bede kono wara saga bas she ji kono jegaw bela jelenge here bela jelenge hine a ciro de kama amba deli ala fa ci hine ala kando a hine kono ala kando a hine kono bismillah ko ala kira sallallahu alaihi wasallam amina do kono kaba ko fitini minu ngara kaba ko ba minu ngara ka fitini voila ko arabiul awali nambo kalolani ko kira bangino de la sallallahu alaihi wasallam ko tuma mina nin kalo injora nango kwamba ta fo an fa damana dugubi je ka sura mangala ini soro ala kira noro dara samba kele yani an fa damanga da an fa damandale ala nana noro imblala ka munu kenna ka munu ngana fo na abdullahi la fo abdullahi fene noro indi aminata fene depuis noro inanana kalo konondo in kele ala ka mogo nyando bina foli kala niya dili ma angoro de la ulu bina foli kala tuma mina arabi wala awalu jora no flanfle kalo minane no yoye min kero la amina ode fuye katase abangi don shufelama yala salla yinin toba mbolo bega sega sabati bismillah ko kuma mina arabi wala awali njora amble kalo bele ba minani kunu sajja bele bade nana amba aminatala bismillah ko lelati asufla nana inafo kalo kle flanana ko nusaja bangina inafo ni kalo kura yengena chugomina nusaja bangina nate bismillah wa fi laylati salisi qala aminata ya aminata hana waqtu ko atifuna nafo aminata su sabanana ko surunyana kalo kele kalo fila kalo saba kalo nani kalo duru kalo woro kalo wolonfila kalo seki kalo konondona fo kile sabana yoro do kera de naundo dogotoro ba fuye kibi jigini kalo en kile hakena depuis ni kalo jore ba do billa benge donc kalo kile sabado anana fo aminata ye alake atifu fe ko kira labani kira folo mimina jiebo dibila mimina jiebela jele hine mimina nge hake wirana ko makene matonyo makene be mogokan kana jama toro jama kana mogo kelen toro mimina beke hake fuye ko kira de bina bangi bismillah
wallahi ko kira dɔ de bina bangi dɛ anw ka tanu an'anw ka ala barikada ko alhamdulillahi lazi azaba anna alhazana inna rabbana laghafuru shaqo الذي هالنا دار مقامة من فضل لا يمسنا فيه النصب ولا يمسنا فيه اللقب قرآن دي كوتي كوني الجنة دون ترى الجنة كنو جانم دون ترى جانمنا الجنة دون منا فكو كتنون بي الله ala mi hujunun ta ka bɔ an kan an bi ala tanu ka barikada mi ye hujunun bɔ an na diɲɛ de ye hujunun so ye o i ye diɲɛ sɔrɔ cogo o cogo hujunulen don faama hujunulen don nafolotigi hujunulen don dɔnnibaa hujunulen don bololankolon hujunulen don maa si lafiyalen tɛ diɲɛ na fo n'a kɛra maa limaniyalen ma bɛɛ de ko karisa lafiyalen don ni ye ne ɲininka ne ko e lafiyalen e ko karisa lafiyalen don karisaw ka du ka di karisaw ka dugu ka di i mɛ mɛn ye ni mɛnna i bɛ yen defo ye defo b'a bɛɛ la defo tɛ min na dɛ o de ye alijinɛden yɛrɛ b'a fɔ k'a bɛ ala tanu k'a barika da ala min y'ale sigi alijinɛ kɔnɔ alijinɛ min n'a ja ti ban kɔrɔ tɛ yen bana tɛ yen tension tɛ yen jabɛti tɛ yen sumaya tɛ yen don o don bi ka di de bɛ yen non silamɛw an k'o ɲini sa walayi an k'o ɲini sa o de ye du laban ye nabilayi nuhu min ye si sɔrɔ san 50 ka jɛ san 1000 na o y'a ka cidenya ye dɛ a ye min kɛ yanni kɛ kɔn ye kitabutigi ye fɛn fɔ o la u y'o ɲininka ko ye diɲɛ sɔrɔ cogo jumɛn na san 950 a ko ale ye diɲɛ sɔrɔ cogo min na komi i donna da kelen fɛ taara bɔ da kelen fɛ ko diɲɛ ti tɛmɛ o kan non o diɲɛ ti tɛmɛ o kan o diɲɛ kuntala man jan bisimila ko su 4 nana ko Aminata y'a ye dɛ mɛlɛkɛw de bɛ ka subhanalahi fɔ kɛ fan bɛɛ n y'a f'i ye ko kira bangedon k'a mɛn dogo sa diɲɛ fan bɛɛ a fɔra bɛɛ ye a fɔra sankolo 7 mɛlɛkɛw ye k'a fɔ dugukolo 7 mɛlɛkɛw ye k'a fɔ jɛgɛw ye k'a fɔ waraw ye ko bɛɛ k'i hakili sigi bɛɛ ka nusaja ko kira bangina mun na ni e bangi e man ka nusaja o la non ni se min t'i ye i b'a fɔ o de t'i ye sa ni ye villa clé de ma sɔgɔma i bɛ nusaja kira nana min d'anw ma o ka bon villa clé o de ye alijinɛ ye nin den in de ye den ye min bɛna diɲɛ bɔ a kayanko la n y'a f'i ye ko kafiriw dɛsɛra la pewu fo ka ci bila maa wɛrɛ ma dugu wɛrɛ fɛ a ka n'a daga b'u dara Abu Jahili ye ko bɛɛ kɛ alakira la sallallahu alaihi wasallam a dɛsɛra la ala ka hakili ɲuman d'an bisimila ko nin den in de ye nɔɔrɔ ni bisamandenya caman tigi ye i n'a fɔ an y'a fɔ ye tugu min Bunihibu tigi ko Muhamadu ale de ye mɔgɔ ye ni k'i b'a tanu a bɛ komi n'a fɔ i taara kɛ kalimun su baji la ka sɛbɛnni kɛ n'a ye ni est-ce que o bɛ fɛn bɔ baji la wala alakira tanu bɛ ten i tɛ se ka foyi fɔ a la min bɛ se ka e nimisa wasa i tɛ se ka foyi fɔ a la min bɛ se ka dimi bɔ e la i bɛ dɔɔnin de fɔ a la ko kira Muhammadu khairu khaliqillahi kullihim an bɛ dan yen dɔrɔn o de ye Muhammadu ko ye k'a ka bisa danfɛn tɛmɛlenw ye minnu n'a bɛɛ n'a ka bisa olu ye min bɛna kɔfɛ a ka bisa olu ye a banna a y'a ye ko Muhammadu sallallahu alaihi wasallam burudati ko Muhammadu ko zainatu duniya ko diɲɛ masirila ni alakira de ye sallallahu alaihi wasallam bɛɛ nisɔndiyara i b'a fɔ ko gɛlɛnba dɔ tun bɛ mɔgɔw kun a wulila ka b'u kun ko Muhammadu basil ma'rufu jami'u Muhammadu sahibul ihsani wal ikramin
ha Muhammadu ale de abe ko Muhammadu de kiri nyuman tigiye Muhammadu de nyumanya tigiye ha Muhammadu ale de kɛra tapi min nana fɛnzɛn ka diɲɛ nɛɛma ka bɛɛ ta d'i ma Muhammadu ko ale de ye mɔgɔ ye ko sabitul misaku ale de ye lahiri tigi ye yɔrɔ an bɛ lahiri tiɲɛ bi kojugu wala Muhammadu kun tɛ ten an kɛ bisimila وفي ليلة ثامن ندى الإنسان الفريق السرور ko su seegin nana ko mɛlɛkaw ye weleli kɛ fan bɛɛ lajɛlen kɛ ko nusaja kɔrɔ min kun b'aw la a ye dɔ fara a kan ko in surunyana ala fɛ ka ban nin bɛɛ la dɛ mɛlɛkaw de bɛna nin fɔ Aminata u bɛna Aminata lajɛ ka nin fɔ Aminata ɲɛna donc Aminata k'a dɔn min bɛ diɲɛ kɔnɔ a bɛ komi ni ko dɔba dɔ bɛ ka kɛ jamana na o ye radio ni télé bila ka nɔse bɛɛ k'a dɔn ko nin ko in bɛna kɛ mɛlɛkaw tun bɛ k'o de kɛ donc bi se ka n'a fɔ Aminata ale min ye ci tigi ye wa an ye ci lase diɲɛ bɛɛ ma dɛ kabako min b'i bolo nin ye a bangeli surunyana belebeleba in ko a ka bangeli ko a surunyana an b'a deli ala fɛ n'a surunyana ala ka k'an ma hɛrɛ kira ka bangeni hɛrɛ de b'a kɔnɔ kira ka bangeni nusaja de b'a kɔnɔ ko an k'an ladege ni kira jogow de ye kira jogo an bɛna dɔɔnin f'i y'a la dɔɔnin n'an y'an dege ni kira jogo ye ko kira kun ye mɔgɔ ye fɛn min kun ka d'a ye dumuni na o ye tamaru ni sogo ni ji ye ko kira kun ye mɔgɔ ye sallallahu alaihi wasallam a nusa kun ka di kojugu kira kun ye mɔgɔ ye a cɛ kun ka ɲi kojugu kira kun ye mɔgɔ ye dumɔgɔ kun tɛ sigi a ka fiyewu cɛ dɔ bɛ yen dɛ ale ye baara kɛ den dɔ tɔ jɔn dɔ ta ka o san sugu la a ka baara kama a nana ye jɔn in ne tɛ sunɔgɔ sufɛ kuma si kuma o kuma n'i taara a ka so kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ a sigilen don a bɛ sɔli ka kan kɛ ou bien a bɛ wurudili wɛrɛ la makɛ ko a ma ko nin ye mun ye depuis ne y'i san ne ma deli k'i dalen ye sufɛ ka sunɔgɔ a ko makɛ a ko bana tɛ n na koyi makɛ ko ni bana bira a fɔ n ye an t'i fura a ko bana tɛ n na koyi a ko ni su yɛrɛ do dibi donna n'ale y'a lajɛ ko n'i sara i kelen bɛ taa da i kɛ kaburu kɔnɔ yelen tɛ yen kaburu min bɔ dibi min bɛ yen ko n'ale hakili y'o ye dɔrɔn k'ale tɛ se ka sunɔgɔ i m'a ye ko kaburu dibi ɲɛ siranya o de b'ale bali ka sunɔgɔ i m'a ye sa donc an hakili t'o la cɛ y'a kan hɔrɔnya k'a kɛ tan k'ale bɛ siran kungo ɲɛ alakira sallallahu alaihi wasallam ale fana tun bɛ si ka seli fo ka taa sen funu yalasa ala ka yafa mandenw ma a y'a k'o de kama an b'a ɲini ala fɛ alakira ye sira minnu bɔ ala k'an k'o labatuba ye alakira nana ni kuranna min ye ala k'an k'o dɔnni ɲiniba ye ka baara kɛ n'a ye alakira k'a disaw ani fiku diinɛ faamuya ala k'o nɔgɔya ye jamana in an bɛ ka baara kɛ mais an tɛ ka diinɛ dɔnni ɲini dɔnni de kɔrɔ ni baara ye kira yan'a ka ka kira ye ala ye dɔnniya de d'a ma fɔlɔ iqra o de ye fɛn bɛɛ kuntigi ye fɛn o fɛn n'i b'a kɛ f'a ka sɔrɔ i k'a dɔn lakidaritigi ko k'i kana baara foyi kɛ ata ya'lamu hukmulahu fi kana kɛ menuisier ye fo menuisier défaut i k'o dɔn kana kɛ tailleur ye f'i ka tailleur défaut dɔn kana kɛ mɔnzɔn ye f'i ka mɔnzɔnya défaut dɔn kana kɛ mécanicien ye f'i k'o défaut dɔn kana kɛ jagokɛla ye f'i k'o défaut dɔn kana kɛ karamɔgɔ ye f'i k'o défaut dɔn diɲɛ baara o baara n'i b'a kɛ dɛ fɛn min t'i bɛn ala ma na o ɲini k'o dɔn ka sɔrɔ ka baara in kɛ n'i bɛ taa misiri la misiri ko yɛrɛ da wulila fɛn jumɛn kama fɔlɔ o ɲini k'o dɔn ka taa misiri la
sɛbɛra seli tɛ ala ye garanti ta maa o maa ye k'a bɛ don alijinɛ na a bɛɛ kɛra fɛn jumɛn kama dɛ o kɛra wari de kama minnu ye wari bɔ gɛlɛya tuma na ka diinɛ dɛmɛ ala ye garanti ta o de ye n'o tɛ ala ma garanti ta maa si ye ka seli kama ko i bɛ don alijinɛ na k'a fɔ kira y'a f'u ye ala ko a ye garanti d'u ma u ka alijinɛ ko latigɛ la o sɔrɔla min fɛ dɛ i n'a fɔ an kamana gan t'an ka misiri la wa mɔgɔ dɔ nana disi da n na k'a bili k'a ban k'a d'a ma o n'a ɲɔgɔnna o de kɛra ala kira tile la ala ye garanti ta u ye diinɛ mago tun bɛ fɛn min na o don olu jɔra n'o ye wa an kɛ ala dɔn dɛ lahara dalu foyi t'i bolo k'i bɛ t'o fɔ yawma la yantikuna wala yuzanu lahum fayu'tazaruna ko don min na kuma tɛ yen dalu fɔ tɛ yen lujura fɔ tɛ yen o de ye lahara dɔ ye o kɛ da la o bɛ sira kan dɛ hakili sigi ala kira ko sallallahu alaihi wasallam a ko ni si sera san 60 la ko kɔrɔ i ka ɲɔ dara gende la a bɛ gosi bi wa sini wa k'i t'a dɔn ko silamɛ ka kan ka kɛ ko n'a fɔ mɔgɔ i b'a miiri ko i tɛ dugu jɛ su in na pewu pewu n'o nana i hakili la dɔw bɔ i ka juguman na ne dugu jɛra i ka miiri ko wula tɛ se k'i sɔrɔ jɛ kɔnɔ silamɛ ka kan ka kɛ ten de k'i ka fɛn bɛɛ to ala ye n'o kɛra i bɛ lahara sɔrɔ lahara de ye belebeleba ye walakhiratu khairu minal ula ala de ko ten ko lahara y'ale ka matériel ye ko diɲɛ y'ale ka matériel ye k'a fila bɛɛ y'ale ka matériel ye ko mais lahara de ka bisa diɲɛ ye amaya o de kosɔn sabaw y'o dɔn olu y'u nin di ala ma k'a di ala kira ma k'a di diinɛ ma ni sara i ka taa alijinɛ na yanta in tɛ foyi ye n b'a ɲini ala fɛ ala ka hakili ɲuman d'a ma kiraba kanu ala k'o kɛ ka jamana in suma mawludu kɛra dugu o dugu la jamana o jamana na diɲɛ kɔnɔ bi ala n'o hɔrɔma gɛlɛya bɛ mali dara ala k'o kɛ ka wuli ka bɔ an dara an b'a ɲini ala fɛ mawludu kɛyɔrɔ hɔrɔma ala k'o kɛ k'an ka misiri biri ala ka sababu ɲuman kunsiya na ala ka maa ɲuman dɔ ɲini min bɛ se k'an dɛmɛ ka misiri bili n'a ye misiri ko fɔ hakili bɛ jigin an ka mɔnzɔnkɛ la diɲɛ ka dɔn i ɲɛ bɛ so in min jɔlen na misiri n'a mago bɛɛ lajɛlen mɔnzɔnkɛ dɔ de y'a jɔ fi sabilillah anw ye min kɛ o ye nɛgɛ ni siman ni cɛncɛn ni bɛlɛ de ye ka baara kɛ ni n'a kɛ nafolo la ala y'o de fɔ o fini jɛman min sirilen ala ka kuranɛ haya de don ko an ka jadi kɛ n'an ni n'an ka nafolo ye fi sabilillah o de sirilen filɛ n kɔ silen b'a ma nin bɛɛ ɲɛ b'a la sɛbɛnlen bɛ faransɛ la a sɛbɛnlen bɛ arabu la ala de ye nin fɔ kuranɛ kɔnɔ jadi ti ban ala kira taalen bi ko an ka jadi kɛ n'an ni n'an ka nafolo de o de don ala ko da fɛ ni cɛ y'a ni n'a ka nafolo de don ala ko da fɛ ala ko kuranɛ kɔnɔ ko dɔw bɛ yen k'u ka nafolo n'u ni t'u jidi foyi la ila kasara problème dɔrɔn aw bɛ yen n'ala ye min taw karaba k'u don sago da fɛ ala barika da dɛ ko a y'a nisɔndiya dɛ ebu sara k'a ka wula nisɔndiya atifu nana fɔ aminata ye ko mɔgɔ k'u nisɔndiya ko koba de bɛna kɛ bisimila ko dugukolo mɔgɔw degun mun b'u kan maa min kɛ bangeni bɛna o degun wuli dɛ o tigi de bɛna bange dugukolo mɔgɔw ani dugukolo danfɛnw i n'a fɔ ala ko wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina diɲɛ danfɛn bɛɛ degun min bɛ fɛn o fɛn kan ka n'i kɛ saga tɔɲɔ ka n'i kɛ ba tɔɲɔ
ha kani ga wulu sirika banga dumini dama kana banga dumini diga japuma ma ha kani muso tonyo kani isigi nyogon tonyo kani den tonyo kani ba tonyo kani balema tonyo ha kana jama tonyo inyatala nimbela jelen tonyo ni wuliba ko de bina bangi ha Muhammadu sallallahu alaihi wasallam dandalao ko sutani flanan sele ala kira bangina sumina o sude sira wil anyini lembe bela jelenfe bela jelenga wuli ki jo ala don kana ta mogo da tabalika kiba wo pirika surme dokotoroya kala ate boala kana fo kibi yere segen ala kora ka sori manye yini kani yere bonya ye yini bawma minu ya don gerew lay ka yini o de la bi nafa ala ko te kun fe baray ala ba di Muhammadu ma do mina ha aya la kalan folodi andale be klasi minuna je klasi sanve daw kira bora naka diplôme yende bede serala umasaka koroba peu ange talimun ko almaru ala dini khalil falyanzur ahadukum man ya khalil ko adama demba terika dina de kan ko namni mo be ke teriye kanga laje na surati jogo kai na tiga bi sirala ye anga kan teriye talimun tigi ko ni ga tasma kami blele mbata ka buguru je wo be ka da jugoro sini kana kibi ga tasma kami yini eske ba soroy ibna sura kara buguru je de adama den be tende ni adama den kai nani ma nyuma be na do be fara nyuma yaka nani ma jugu be na do fara jugu yaka wana kai nani ma jugu jera abika ma jugu e kana siga feo Allah Ta'ala ko Qur'ana bele bay ngono ko ange ala batu ananga sarakao mimi se alama ala o yange duzukunde ataki wa hahuna ala nya siranya be duzukunde da la yanalu laha lu'umuhu wala dimahu walakin yanalu taqwa minkum ibika mugandi mamide femi kumbi duzukuna bakele ndito mi duzukuna million dito mi kumbi duzukuna ala nyebola ala tijimi ati dumininga ati saraka mine afara keka ki yerede annafa bisegi e yerede ma hakli tu yere la yambiba kirana na mi fanye ko jien biba ko dumi mito ko de lahara duye kanga jien yini comme na fo antisa kanga lara yini comme anti wuli ka ban sigi yoroina ko inna kharuna kana min qaumi musa karuna ko inna fulo tigi bay akan na fulo bi maram mangazami ngona akile dama jama de kumbi je kata o karuna be mi bi musa na bulu langulo dereme kelinta bulu ablalo ko ala ya halaki ala ka dine koni ale de ba kolosi ale de ba kolosi ala ko Qur'ana kono ko lan tarda ankal yahudiya wala nasara ko yahudiya ni nasara ti bo farawla peu fona turu ko no mafiyo la ko tuba kankala ni mayote kani yere kan nasara ten nasara ye ite foye ye farafindi wa farafini faraje bebi nyon zoro kene kelenga ki zuje me ala ko Qur'ana kono kanga hakilito ko tuba nasara ti tugo anko peu wa utejie fanga duga dine na ubia alla ma duga dine na e ka sore yere ku doye no kera absega je amba dele Allah Ta'ala fe Muhammadu Bangili ala ka kama sababu nyumai Muhammadu Bangili ala ka anga jamana bolola ala ka koye
jamana yɛrɛ ko ka fɛn min fɔ mɔgɔ ye ɲinɛ o de ye wa atasimu bi abulillahi jami'a wala tafarraqu ko an ka bɛn dɛ ko n'an bɛnna ka ala deli ko ala bɛ nin gɛlɛya in bɔ an dara wa ne y'a faamuya o la n'an fana bɛnna sigida in na ka ala deli an mago bɛ fɛn min na misiri ko in na ala b'a k'an ye salo an ye ala deli ala ya biriki kelen kun bɛ monter yan alhamdulilayi ala y'an dɛmɛ ɲinɛ a wulila ka jɔ a sen kan wa hali bi n'an y'an dusukun kɛ kelen ye yanni san wɛrɛ an bɛ san wɛrɛ mawuludu kɛ misiri bililen kɔnɔ ala k'o k'an ye an b'a ɲini sigida bɛɛ fɛ bɛɛ lajɛlen ko dugawu k'an ye an b'a ɲini ala fɛ ala ye min fɔ kuranɛ na ala k'o kɛli nɔgɔya ye nin ye mɔgɔba dɔ ye karamɔgɔba dɔ a kɛ jɔn o de tun bɛ ka ji ka a tɛgɛ kan a bɛ ka seliji ta ala y'a kɛ o tora filɛli la jikɛla in kun ye vɛri de ye jikɛla in nana bɔgɔ bɛ karamɔgɔkɛ in ɲɛda kan k'a jokin a y'a ɲɛ kɔrɔta ka jɔnkɛ lajɛ k'a yɛrɛ lajɛ a bɛna min k'a la a m'o dɔn quoi jɔnkɛ in ko a ma ko Allahu Taala kumana kuranɛ kɔnɔ ko wal qazimina li ghaizi ko ala y'o fɔ kuranɛ kɔnɔ a y'a dimi kunu ko wal qazimin ala ko maa minnu bɛ se k'u dimi kunu u dimi kuma na ko ka d'ale ala ye kojugu cɛ y'i kalimɛ a ko wali afuna annas ko ala y'o fɛnɛ fɔ ko maa min bɛ yafa mɔgɔw ma i ye dimi ko k'a la a bɛ tila ka yafa i ma a y'a lajɛ a tilala tuguni a ko wallahu yuhibbul muhsinin ko wa ala ko k'ale bɛ ɲumankɛlaw de fɛ dɛ maa min b'i dimi kunu ka yafa mɔgɔw ma ka tila ka ɲumanya kɛ k'ala ka b'o de fɛ a ko jɔnka in ma ko n y'i kan hɔrɔnya a taara a yɛrɛ furakɛ o b'a yira n na jamana in bɛ degun min na n'an yafara ɲɔgɔn ma ka ɲumanya kɛ ɲɔgɔn ye ka ala deli jamana bɛ bɔ nin gɛlɛya kɔnɔ pewu misiri in fana bɛ togo min na n'an yafara ɲɔgɔn ma ka jɛ kɛ ala deli an ka laɲini ye min ye ala b'a kɛ du o du sigida o sigida jamana o jamana n'aw bɛnna kɛ ala deli ala b'aw jaabi mɛ n'aw ma bɛn dɔ b'a dilan dɔ b'a tiɲɛ ala t'aw jaabi dɛ alhamdulilayi an bɛ ala tanu k'a barikada ala min ye muhamadu k'a ci k'anw k'a kɛ mandenw ye an b'o barikada ala ye alhamdulilayi Allahu Taala ye min fɔ kuranna belebeleba in kɔnɔ o de ye nin ye dɛ ko lan tunalul birra hatta tunfiqu mimma tuhib ko min ka di ye n'i k'o sɔrɔ min ka di ye f'i k'o di wa f'i k'i yɛrɛ di ala ma n'o kɛra fɛn min ka di ye ala b'o fɛnɛ kɛ e yɛrɛ ye i ka da la ala tɛ nkalon tigɛ dɛ ala ye fɛn o fɛn fɔ a bɛɛ ye wulibali de an b'a ɲini Allahu Taala fɛ ala ka hakili ɲuman d'a ma Allahu Taala ye fɛn o fɛn fɔ kuranɛ kɔnɔ a bɛɛ ye wulibali ye n'i sera ka min kɛ i sera k'o kɛ n'i ma se ka min kɛ i b'a fɔ i ma se k'o de kɛ alakira sallallahu alaihi wasallam an bɛ ci foyi kama fo an bɛ se ka lafiya cogo min na diɲɛ bɛ se ka bɛn hakili kelen kan cogo min na Allahu Taala ko kuranɛ kɔnɔ ko wa ma asabakum min masibati bima kasabati aydikum emaya tɔɔrɔ bi jamana in kan kɛ n'an segira ka bɔ an ka baara jugu la bɛɛ ka tuubi sisan ka juguman dabila k'i jogo ɲɛ an ka jɛ kɛ ala deli ala bɛ gɛlɛya wuli ka bɔ jamana kan pewu ala ko tigɛ tɛ gansan o khirimatu ko ko mumini tɛ ɲangata si sɔrɔ f'i bɛ taa sɔrɔ o bɛ ka i ka alijinɛ de jidi ala ko ɲangata foyi tɛ adamaden sɔrɔ
fi b'a sɔrɔ i yɛrɛ bolo nɔ b'a la i ka di Ala ye kojugu adamaden ka di Ala ye kojugu a tɔɔrɔli ma n'i ye ɲangata kɛlen k'i sɔrɔ bɛɛ i hakili miiri dɛ i ka di Ala ye i ye ko golon dɔ de kɛ Ala b'a fɛ ko jurumu k'o ko ka bɔ i la yan o de kosɔn a ye nin s'i ma ange Nabilahi Musa ka wagati la ani Ala tun bɛ ɲɔgɔn gindo ɲɔgɔn yan don dɔ la cɛ dɔ y'a ka sama k'a fɛ ko Musa n'i taara mago dɔ bɛ ne na o fɔ Ala ye k'Ala k'o kɛ ne ye maa mɛ mago min fɔ Musa ye Musa b'a dɔn n'a y'a fɔ ten Ala bɛ ko dogolen dɔn a b'a jaabi Musa taara a ye cɛ ka ci fɔ Ala ye ani Ala kɛ ɲɔgɔn ye la don wɛrɛ Musa nana sɔrɔ wara de ye cɛ in faga kare kɔnɔ k'a sogo tigɛ tigɛ non n'i y'a ye hali ni dɔnba tɛ i tɛ se ka i yɛrɛ ɲɛji mara Musa ko Ala cɛ y'a ka ci don ne da ko ne ka taa fɔ ye n ka réunion dɔ in na e ko ne kana fɔ cɛ ye ko i y'a jaabi ne dun nana sɔrɔ cɛ tigɛ tigɛ ninnu k'a faga ko juguya tan yala o jaabili ye jumɛn ye sisan n b'a fɛ k'a ɲɛdɔn Ala ko a ma ko Musa cɛ in ye place dɔ de ɲini alijinɛ kɔnɔ a b'a fɛ ka taa ye mais jɔn ko a la cɛ in kun t'o place sɔrɔ cogo si fala kun ka nin tɔɔrɔ in ni ɲangata in da kan ni faga cogo jugu in o de y'a ta a b'o place sɔrɔ i ɲɛ t'a ye mumini kɔni ka fɛn bɛɛ ye jurumu yafa de n'Ala ye tɔɔrɔ bana s'i ma a ye fantanya s'i ma a ye dɔ suga bila i la i hakili miiri dɔɔnin dɔrɔn i k'i kɔfilɛ i yɛrɛ ye ko dɔ de kɛ dɛ min man di Ala ye Ala ye nin lasu i la yalasa i ka segin ale Ala ma i ne nin jurumu in kana taa lahara Ala y'a kɛ o de kama Ala ka ko bɛɛ ten de ɲɛ tɛ Ala ti baga mɔgɔ si ma yaya donc ko Ala y'a ko de kama Lugumani y'a fɔ a den ye ko n den n b'i waaju ni i ni ye kana tugu ni dungo kɔ dɛ i ni dungo kana tugu kɔ ni dungo ti mɔgɔ bila yɔrɔ si min ye yɔrɔ ɲuman ye o de kosɔn kitabutugu ko a ma ko i ni dungo ani sitani ko i k'i jija i k'o fila sɔsɔ kana tugu o fila kɔ dɛ i t'u ka kɛlɛ ɲɔgɔnya cogo dɔn i t'u ka kiiri laban dɔn i ni dungo ani sitani k'i kana tugu o fila kɔ dɛ bara ninnu bɛɛ lajɛlen kun cɛlen tumana min na jɛkulu min sigira mawuludu in labɛn baara la u y'u ka nisɔndiya jira u ye min sɔrɔ k'a fɔ an ka jɛ ka a ɲɛmadaw fɛ an ka laɲini ye sigida la cogo min na jeunes bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cɛ fara muso kan denmisɛn fara mɔgɔkɔrɔba kan an ka se ka an ka sigida lakana sabula n'i ko fara ɲɔgɔn kan fɛn bɛɛ b'o kɔnɔna na an kɔni farala ɲɔgɔn kan an b'a fɛ vraiment an ka jɛ ka kɛ kulu ye k'an ka sigida lakana sécurité b'o la santé b'o la donc fɛn bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔ fɛn fɛn bɛ n'o ye adamadenya tagabolo ɲuman ye bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔ donc an ka laɲini halisa jamana in bɛ se ka basigi cogo min na an ka laɲini ye an ka taa ɲɛ jamana ka se ka taa ɲɛ inshallah an ka association sigi o de kama bon an kɔni bɛ yan nɔ an bɛ jamana bɛɛ lajɛlen ka bila la donc bi su in na an bɛ yan nɔ mawuludu hukumu de kɔnɔ komi an y'a yira alimami la cogo min k'a fɔ sigida baara o baara n'a bɛ yen donc an bɛna fara kan k'a kɛ donc a y'a laɲini an fɛ an nana ka na ka organisation kɛ komi e yɛrɛ ɲɛ bɛ décoration na cogo min na an b'olu dama damaniw k'an ka association kɔnɔna na donc baara caman de bɛ yen nɔ an bɛ mun k'an ka association kɔnɔ mais an ni bɛɛ bɛ se ka jɛ mun na fana o de ye ka segin an ka kɔrɔlenw ma dɔɔnin voilà an bɛ fɛ ka segin an ka kɔrɔlenw n'o ye sangabonda kɛnɛw ye an bɛ fɛ yɛlɛmaw ka don o la an bɛ fɛ yɛlɛma minnu ka don o la n'o ye an bɛ deli ka taa ni dumuniw ye sigida la cogo min na ka kɔrɔ ni banniw kɛra mɔgɔw bɛ taa ni dumuni ye sigidaw la ka taa di bannikɛyɔrɔ la mais mɔgɔw tɛ taa u sigi yen ka dumuni kɛ donc an bɛ fɛ ka u ka segin an ka kɔrɔlen kɔnɔna na donc o yɛrɛ de y'an ka danbe ni ladiriya komi i yɛrɛ ɲɛ b'an na cogo min na an bɛɛ bɛ bɔgɔlan na donc o b'a yira k'a fɔ an bɛ fɛ ka segin an ka kɔrɔlenw ma donc o de bɛ ne fɛ ka fɔ ka fara kuma kan. An ka ɲina mawuludu hukumu kɔnɔna na an ye télésiri fila wele ka na
aywa komi anga misiri be cogo mina ne dugumana koni bana ani ka misiri jɔ ka se ni hakɛ la a tɔ ye a bilili ani ka lase an bɛ dɛmɛ ɲini ala fɛ ka ɲini silamɛw fɛ awa ala ni teresifila yɛrɛ barika ka diɲɛ ka jira diɲɛma na an bɛ dɛmɛ ɲini ala ka maa ɲumanw fɛ n'an y'a biliba sɔrɔ ka bili ka lase an b'o ɲini mɔgɔw fɛ ayiwa o tɛmɛnen kɔfɛ an ka foli bɛ mɔlidukɛla bɛɛ lajɛlen ye ayiwa hali bi an bɛ dugawu de kɛ jamana ala ka nɔgɔya an bɛ dugawu ala ka jamana nɔgɔya fitinɛ min bɛ jamana kɔnɔ ala ka jisuma ka fura ye ala ka jisuma ka fura ye ɲinan mɔludu alhamdulilayi an bɛ ala barika da an bɛ ala barika sa o sa an b'a kɛ yan nka sango o y'a sɔrɔ misiri ma kɛ tan ɲinan misiri kɛra ten hali bi an bɛ dugawu ɲini an karamɔgɔlakaw yɛrɛ fɛ sirifiw awa kɛrɛnkɛrɛnnenya an karamɔgɔ hayidara an bɛ dugawu ɲini a fɛ a k'an dɛmɛ ni dugawu ye hali bi an ka misiri bɛ se ka bili cogo min na ni ala sɔnna ma o de ka an ka laɲini ye o y'an ka laɲini an bɛ dugawu kɛ ala ka sabata jira an na. ayiwa laɲini min bɛ ne na i n'a fɔ an ka karamɔgɔ yɛrɛ kuma bɛ fɔ ka ban n'o de ye an ka misiri in jɔli ye kabini misiri in jɔli daminɛna 2010 fo ka na se sisan ma silamɛw ka dɔrɔmɛ kelen kelen n'u ka fila fila n'u ka tantanw de farala ɲɔgɔn kan fo ka na se misiri ni hakɛ la sirifola yɛrɛ welekun sababu ye an fɛ o de ye k'an yira diɲɛ na an bɛ se ka sababu sɔrɔ cogo min na an bɛ se ka dɛmɛ sɔrɔ cogo min na an haminanko ye min ye n'o y'an ka misiriko in ye ka d'a kan ni samiya sera an ka misiri kɔrɔ min b'an bolo nin ye yan a lagosi de dan do ko ye juma fɛ mɔgɔ de bɛ boli ka taa sanji kɔrɔ tellement misiri ka dɔgɔ ni ala y'o sababu ɲuman kɛ an ye ka misiri kura daminɛ an fɛ an haminanko de halisa ko o misiri kura ko in labɛn ayiwa ka sarangani kɛ an karamɔgɔ yɛrɛ fana na n'o ye sirifu madani ayidara ye n'a tulo b'an na an b'a dɔn diinɛ mɔgɔ don diinɛ dɛmɛbaga don a ka hakili to an na a se mana kɛ min ye an ka misiri ko nin na barama o bɛ diya n ye kosɛbɛ ayiwa laɲini min bɛ ne fɛ hali bi o de o ye an ka dugawu kɛ jamana ye ala ka jamana basigi ka dugawu kɛ jamana ɲɛmɔgɔw ye ala ka hakili ɲuman di jamana ɲɛmɔgɔw ma n'i y'a ye jamana ka ɲi n'i y'a ye jamana jara ɲɛmɔgɔ ɲumanw de don a ko o dugawu de ye ɲini an bɛɛ lajɛlen fɛ ala ka sababu ɲuman bɔ yɔrɔ o yɔrɔ k'o kɛ a kɛra bi o a kɛra don o don ye sa o misiri jɔla hali n'a jɔra ka ban misiri dɛmɛ tɛ se ka ban ɲinina dɛ hali ni misiri jɔra ka ban ka koɲɛ bɛɛ ɲɛnabɔ ka ban kuranko bɛ yen jiko bɛ yen nin bɛɛ ye misiri dɛmɛ de ɲinitɔ yan fɛ ayiwa an kɔni haminanko yɛrɛ belebeleba yɛrɛ fan o de ye. ayiwa an kɔni an ka welelikan bɛ silamɛw ma an ka jɛ ka dugawu kɛ jamana ye ka jɛ ka dugawu kɛ silamɛw ye an bɛ Alahu subhanahu wa taala deli bi su in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an karamɔgɔ Usmani Madani Hayidara an ye jeliw ye an bɛ ala fɔ k'ala barika da k'aw fɔ maa o maa n'i ma kɛ kira fɛ i ma kɛ serifu fɛ ala y'i tigi kɛ jɔn kunnago ye wa an bɛ ala de deli an kɛra kira ka jeliw ye an kɛra serifuw ka jeliw ye an b'i ka kalannen ka kɛnɛ kan n'o ye Mamutu Tarawele an ka alimami ɲuman alhamdulilayi cɛba ni plateau la ayi welelikan de don i k'an dɛmɛ ni duwawu ye i k'an sama ni duwawu ye an b'a ɲini ala fɛ bɛn ni sabati ani sini kɛnɛ ani garijɛgɛ fana laban ko ɲuman ala k'a kɛ ani badi silamɛw bɛɛ lajɛlen ye ala k'o k'a ka ala y'a yɛrɛ jati kama jamana ni ala ka an basuma ala k'an bɛn kelen ma ka hinɛ don ɲɔgɔn na ala kira kanu kosɔn sɔli ala rasuli karima donba su in na n'o kira Muhamadu sallallahu alaihi wasallam kisi nɛma b'a ma o ka denkundi su ye n b'a la barikada n b'a la kira barikada an filɛ wajulu kɛnɛ mun kan de ye a bɔra ala la a bɔra ala kira la k'ala barikada k'ala kira barikada wajulu kɛnɛ in a diyara n ye ala ka diya ala ye a ji wajulu a diyara n ye fo k'a dama tɛmɛ n bɛ ala deli ala ye ɲinan ta yira n na ala ka san wɛrɛ ta yira n na ani silamɛ bɛɛ dala lajɛlen na ya rabi an kama wajulu filɛ ka kɛ so mun na nin ye n ka laɲini ye mun ye san wɛrɛ ɲɔgɔn tuma o ka sɔrɔ misiri banna jɔ la ka fɛn bɛɛ ban pewu n'ala ni kira sɔnn'a ma n bɛ ka laɲini ye n bɛ ala deli ala ka basigi don an ka jamana kɔnɔ ka basigi don an ka du la ka bɛn sabati an ka du la ala ka sababu ɲuman kan ye k'an kisi sababu jugu ma ani silamɛ dugu bɛɛ lajɛlen ya rabi an kama an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o ye ne ka laɲini ye. n bɛ silamɛ tiɲɛba ni cɛ n'a muso bɛ fɔ denmisɛn ani maakɔrɔba anw tɛ taa kongo an tɛ taa mɔrɔbiya an ka kongo n'an ka mɔrɔbiya o ye yan ye
an bɛ Alahu taala deli misiri mili cogo la misiri ɲɛnama min jɔlen filɛ nin ye silamɛcɛ min y'a jɔ anw b'a dɔn yan nɔ silamɛ don a n'a denw de y'a jɔ Ala kama kira kama aya o silamɛcɛ min bɛ yan nɔ an bɛ Ala deli maa min ye se ka misiri mili hali n'a kɛra mɔgɔ kelen ye Ala k'o nɔgɔya anw ye tiɲɛbani plateau la yan nɔ ka Ala deli ka Ala kira deli tiɲɛbani cɛ n'a muso denmisɛn ani maakɔrɔba ne ka foli bɛ bɛɛ ye minnu ye siège singa ka siège olu ye ka jama dɛmɛ min ka ŋaniya sera min ka ŋaniya ma se yan nɔ ya Rabbi an y'a ɲini Ala fɛ Ala ka hɛrɛ kɛ an n'an ba de silamɛ bɛɛ lajɛlen ye an bɛ foli kɛ Mali musow an b'a ɲini muso bɛɛ lajɛlen fɛ musow ka sabali musow ka cɛw bonya musow ka sigi furu la an denw bɛ de bɛ tenue donna ka taa jamana kɔnɔ u bɛ ka faga su fara tile kan ni muso y'i kɔnɔya jɛya vraiment o de ka ɲi furuso kɔnɔ an denw an bɛ dugawu kɛ minnu bɛ tunga fɛ Ala k'u bɛɛ kisi Ala k'u tanga u ɲuman taara cogo min Ala ka segin n'u bɛɛ ɲuman ye ten jamana ɲɛmɔgɔ a n'a ka gouvernement an bɛ dugawu k'u ye Ala ka jamana suma a bolo Ala ka jamanadenw Ala ka hakili ɲuman d'a bɛɛ lajɛlen ma ni musow y'a hakili ɲuman sɔrɔ cɛw b'a hakili sɔrɔ denmisɛnninw b'a hakili sɔrɔ vraiment Ala k'an ka jamana Ala k'a suma o de tun bɛ ne fɛ ka fɔ aw ye ni mun y'an ye Bamakɔ cɛbaninkaw fɛ yen nɔ laada don sango sa u bɛ mawuludu min kɛ min kɛra ɲina ka bɛn novembre kalo tile 9 ma san 2019 o la an b'a ɲini Ala fɛ san wɛrɛ ta Ala k'o yira an na dugawu minnu donna kɛnɛ kɔnɔ Ala k'u minɛ basigi ni bɛn Ala k'a sabati an ka jamana in kɔnɔ wassalamu alaikum warahmatullahi taala wa barakatuhu Mami mi kira fene bo fene te Mamadu fene te fedinya na Mamadu Ala kira bangena Abdullahi te kira bangena Abangena Amba Aminata de kira bangena Muhammadu Ala kira bangena Minu mi kira fe atanu fle Abangena Makankalu de kira bangena